Sibiri ye juillet kalo tile 27 san 2024. Aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ alamisadon juillet kalo tile 25 san 2024 kɔnɔna na, an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ale bɔla ka château dɔ ko o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ Ntafarakaw fɛ yen nɔ, min yɛrɛ kɔni ni a dayɛlɛla n'a a ka conseiller spécial ye Agibu Danbɛlɛ. Ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye nin maa kofɔta ninnu ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ko kabi a yɛlɛla fanga o yɛrɛ kɔni na, ko nin yɛrɛ kɔni tun bɛ bɛn a château 400 ma. Ka sanga ni an ka fanga tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw état major général des armées ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni di alamisadon juillet kalo tile 25 san 2024 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ko nin don kofɔta in na, an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni banbagaciw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na Tɛnzanwatɛn ni ale bɛ Kidali marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie ale ni Mali o frontière la. A yirala k'a fɔ kari ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni sera ka banbagaci caman ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na, ko banbagaci minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na, ko olu yɛrɛ kɔni bɛ taa maa 20 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la, ani u bololafɛnw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bolimafɛnw ale ni u ka maramafɛn caman. O tɛmɛnen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko an ka fanga tigilamɔgɔ maa 2 ko olu bɔnɛna u ni na, maa 10 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni jogila, u ka blindé 2 ale ni pick-up den 2 o yɛrɛ fɛnɛ tiɲɛna nin binkanni wale in senfɛ. Kunu jumadon juillet kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na, kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni tilala ka bɔ tuguni k'a yira k'a fɔ tuguni ko u bɛ kari ɲɔgɔn na halisa ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni état major général a yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka buna adamadenw ka u n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen kisi. Nka u y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko u bɛ tila ka na ni kunnafoniya jɔnjɔn ye ka se buna adamadenw tulo ma. Halisa an bɛ to Kidali ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna na. Bi sibiridon juillet kalo tile 27 san 2024 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka fanga tigilamɔgɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka pankuru dɔ, u ka hélico dɔ, ko ale yɛrɛ kɔni cunna ka jigin k'a sɔrɔ a jigin waati o tun ma se. Nka a yirala k'a fɔ maa si o ma bɔnɛ a ni na. Kunu jumadon juillet kalo tile 26 san 2024, école des sous-officiers de Banankɔrɔ, a yirala k'a fɔ olu maaw ka cérémonie ba kɛla, min yɛrɛ kɔni kɛla ministre de la défense et des anciens combattants ale ka yamaruya kɔnɔna na, Sadio Kamara. A yirala k'a fɔ ɲinɛta la u yɛrɛ kɔni tun bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ fɔ maa 373 ɲɔgɔn kɔ la. Ɲinɛta kɔnɔna, maa min yɛrɛ kɔni ale ye sebaaya ta, ale bɛ wele ko Musa Balo. A yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tala ni 17 sur 20 ye u ka compagnie na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, samiyɛji o yɛrɛ kɔni sela ba Maliba ale fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Nin wagati damadɔ in na, sanji ale yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ Bamakɔ ale ni a lamini bɛɛ lajɛlen na. Nin tile 2 yɛrɛ kɔni na, sanji ale yɛrɛ kɔni nana kosɛbɛ ka tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ caman na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye maire ye, olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ quartier o quartier ni aw yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la k'a ye jiboli sira o tɛ ka sɔrɔ a ka yɔrɔ fan minnu fɛ, ko a ka wele ka o bila u ma, k'u yɛrɛ kɔni bɛ se ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ walasa ji sira o bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na. O hukumu de kɔnɔna na, an bɛ taa Bilakaw olu fɛ yen nɔ juillet kalo tile 22 kɔnɔna na san 2024, sanji ale yɛrɛ kɔni bɔla ka tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni kɛ u ka marabolo kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ sanji o yɛrɛ kɔni donna maa 400 ɲɔgɔn kɔ olu de ka so kɔnɔ, so 20 ɲɔgɔn kɔ, ko sanji yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka olu bin. Ni yɛrɛ kɔni kɛla dusu ma ko kabakababa ye. Ni marabolo ma, u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ o sɔrɔ cogoya min na. Samiyɛji timi ma, an bɛ Ala deli Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi a gɛrɛgɛrɛw tɔɔrɔ ma. Ka sanga ni diinɛ ko kunnafoniyaw kɔnɔna ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kerecɛn diinɛ, fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka katoliki min ni ale bɛ Bamakɔ, a yirala k'a fɔ ale gɛrɛsɛgɛla archevêque kura la ni a bɛ wele ko monsieur Robert Cissé. A yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kɛla u ka archevêque kura ye. A ye maa min nɔna ta sa, o de bɛ wele ko cardinal Jean Zerbo. Monsieur Robert Cissé, kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko a kɔni tun bɛ wagati damadɔ o bɔ, ale kɔni tun bɛ Sikaso, ale tun ye Sikaso évêque kɔrɔlen. Nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, a yɛrɛ kɔni nana Bamakɔ yan nɔ ni a kɛla katoliki olu yɛrɛ kɔni ka archevêque kura ye. Ka Dusumakasi kunnafoni na, a yirala k'a fɔ ko kari dɔ o yɛrɛ kɔni tun bɛ ka dusumakasi kunnafoni na, a yirala k'a fɔ ASCO kari dɔ ni ale tun bɛ ka bɔ Kundamu ka kunda Bamakɔ kan, ale ni kari min bɛ yen nɔ compagnie SIA ni ale tun bɛ ka bɔ Dere ka kunda Mɔpti kan. Kunnafoniw olu yɛrɛ kɔni bɔra alamisadon juillet kalo tile 25 san 2024 kɔnɔna na, ko olu yɛrɛ kɔni bɔra ka siraba kasara o yɛrɛ kɔni kɛ, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa 8 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka maa caman ka olu jogin. O y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka chauffeur kɔ ye, ko ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na. An bɛ Ala deli minnu bɔnɛna u ni na, an bɛ Ala deli Ala ka bada nɛɛma k'o di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. Minnu yɛrɛ fɛnɛ jogila, an bɛ Ala deli Ala ka nɔgɔya bɛɛ kɛ olu ye. An bɛna an ka aéroport international Modibo Keyita ale kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ tɛnɛndon juillet kalo tile 22 san 2024 kɔnɔna na, ko maa 2 ɲɔgɔn kɔ, ko olu yɛrɛ kɔni minɛna, ko maa 2 ninnu ko sigana o yɛrɛ kɔni kun kɛlen don olu la kosɛbɛ. U y'a yira k'a fɔ ko maa 2 ninnu ko cocaïne o yɛrɛ kɔni sɔrɔla olu kun, cocaïne min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ fo kilogramme 12 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la, ni o yɛrɛ kɔni valeur bɛ yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ miliyɔn 400 ale ni 80 ɲɔgɔn kɔ la. Fanga tigilamɔgɔ halisa u bɛ olu ka bolo kan. An bɛ taa kɔnkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire. Kabi alamisadon juillet kalo tile 25 kɔnɔna na san 2024, kunnafoniw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire jamanaden dɔw, olu ni fanga tigilamɔgɔw u bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ, ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ ko u ka marabolo kɔnɔna na, ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye feerekɛlaw minnu bɛ sigi gitɔrɔn da la, ko u yɛrɛ kɔni tun bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka olu lawuli. O yɛrɛ kɔni kɛla dusumakasiba ye feerekɛla ninnu ma. O de kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni wulila ka kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɛ ni u ka finitigilamɔgɔ ye. A yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni kɛ, min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to tiɲɛni caman o yɛrɛ kɔni bɛ ka don u ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Niger. Niger cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général Abdramane Tiani, alamisadon juillet kalo tile 25 kɔnɔna na, ale yɛrɛ kɔni wele ko o yɛrɛ kɔni bila AES douanier chef yɛrɛ kɔni ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali, Burkina ani Niger ale ni Togo. U yɛrɛ kɔni taala ka taa lasigiba o yɛrɛ kɔni kɛ Niger jamana kɔnɔna na, ka kumaɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ, kumaɲɔgɔn min ni o yɛrɛ kɔni bolila sommet fɔlɔ min ni o yɛrɛ kɔni kɛla Niger ale marabolo kɔnɔna na. Halisa an bɛ to Niger ale ka kunnafoniw kɔnɔna na. Niger ale yɛrɛ kɔni ka site minière dɔ min bɛ yen nɔ, ni a bɛ wele ko Orano, ni ale yɛrɛ kɔni mara bɛ Faransɛw ka mara kɔnɔna na, kunnafoniw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka ɲɔngiri kɛ ale yɛrɛ kɔni baara la, ka sababuya kɛ u b'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni ni tiɲɛni damadɔ o yɛrɛ kɔni don kun bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ fɔ euro wari miliyɔn 133 ɲɔgɔn kɔ la. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la, an bɛ taa Faransi. A yirala k'a fɔ Jeux olympiques ale yɛrɛ kɔni baaraw daminɛna kunun jumadon juillet kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na. O hukumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ye, ko ale yɛrɛ kɔni sen o bɛna ye ɲinɛta la. O y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna o seko n'u dɔnko ko o yira walasa ka sebaaya o yɛrɛ kɔni ta. O tɛmɛnen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la, a yirala k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ caman o yɛrɛ kɔni baaraw daminɛna nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye football masculin ale ni rugby, olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni k'u dafa o kɛla kabi arabadon juillet kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw kan bɛn sini ni Ala ma an ka jɔn jɔn na.